ele ala kan be so ola amina fe fola min kono odi Allah subhanahu wa ta'ala ka qur'ana aya do bi qur'ana aya wa fama ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ale bi femi ke adamadi odi balawko kele ki soro kurungu do kele ki soro tayro tila sagiro tila kamana ganko bado kele ki soro ire fe ki wi jigla mo ke mo yi o be yi janwa ibi ala to min tawla odi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kramake ni Qur'ana aya di Qur'ana aya mi Allah subhanahu wa ta'ala Yunus abo gele kono nay wallahi ibin ke akacha alafe ala dana ya baw yoro mina min fi neti dati dima me ala dana ya ba yere konti dogo kun soro nga ko gelen do la ko ala to ko gelen wuli me jien dongo do bi chestri ka kema saba ani tan ani sabake sungolo do ameka no ndaw aka ala wele aka yere mine kabo lejeli nuni shirgu ya bara numa mina fendo foye ne ko lejeli numa mo chama wa fo mana atulay lejeli nditi dakawa wallahi suma wallahi ne ra'atulay ka diskuna sirla lejeli bi daka me awbe kata lejeli kala bakle nyorla ulle te fuido ulle bawbla shirgu ya barawla odi ko somba fo ka yere me ka bala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ibake masabantan sabake ni klala ibi sarakatibo ni ibi sarakatibo na kadi ibi jege sarakati wal majji fendo bi no ko je wala nta to do to kana me ale koni je ye je sarakati ye jege sarakati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sitre ayo ala kambe sama to kamera puti ngonta ale to do me ale koni sarakati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina o sarakati nyumado me ni bi feka agar saka fene yini la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina ni ala gar saka kurun sima ki gar saka kurunido o kore ala bi jon la jarabi kuma do la mo ko ede dabara o bi la jarabi kuma do la siri do be mo ko ka dabal jugu atede ado yi ire bi laydu futa mo ko ye mininge itake ala ba siri sima sigata ala de no na nyona bida la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ibi chesri ibi jeni ibi la ilaha illa anta sabe shin ke masaba antan saba ibi je morso ni akara furabulio akara je den rew ya fa mahalna ya suru ajalendo kana ke i chesri ka jeni e ka bla nashina billahi ni ma je furabulu soro je den re yoro do ni e ka bla nashina kana ke iki chesri iki ko tletan kili ni aye me ni ba ale ko ale ti ko tile gafe o de yala gele yai parce que amba fo mo do ye tuma do la bu kamana ga atulay an ka baraka watu be shufe lawma bon kulima noko la ne bi nga dalu don choma ne ba di ma ala kama de imane deli me a dugo jabi tellement mi o de ni ba ale ko iba ko shufe iba ko tan anikili le tan anikili mbalma muso ni ye nin ke ko gelena ala bo ko gelen bu idala ngo ala de ba wuli sigata ala asiga na retena ya fam la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ba sabe shen ke masa bantan saba ka jefura bulu kala wal man nima jefura bulu soro ibi jere de yoron dotige ko kala ale yiri de je a yiri de we ala kan be sawama parce que kuma min nabila Yunus jege afonomge yiri min kera ka sutura Yunus sutura fo ta Yunus lafiya o de kera je amala dalala kan be sawama ami bo la ilaha illa anta kuno amina min gona sa o de hasbunallahu wa ni'mal wakeel balma ke hasbunallahu mo do ba fo ko ba gasga ko baram hoy bon doni ko kacha mais on be hasbunallahu gasga ko do kasi niveau munuma billahi tallahi
ni ma hasbunallahu yɛrɛ kɛ ka se adadu baw la ina fɔ k'a daminɛ siɲɛ 42 ninnu na ka yɛlɛ a kana k'i kɔnɔ ko i b'i nafolo sɔrɔ dɛ ne ma sɔn dɔ bɛna fɔ ayi a t'i bolo a tɛ ne bolo mais mina min f'i ɲɛna hasbunallahu ye min ye adamaden a fɔra sisan ko k'i bɛna gɛn ko ka bɔ nin jamana in kɔnɔ minnu bɛ tubabu jamana na n bɛ nin yɔrɔ fɔ aw ye walima i bɛ nin baarada in na k'i bɛna gɛn ka bɔ a la billahi ne bɛ kuranɛ de d'aw ma su in na a y'a lamɛn dɔrɔn a k'a kɛ kuranɛ ayaw m'olu de d'aw ma su in na a y'a kɛ n b'a kuncɛ ni alamina sarahaji a fɔlen ye ko karisa bɛna gɛn ka bɔ nin baarakɛyɔrɔ in na walima i bɛna gɛn ka bɔ nin jamana in na hasbunallahu wa ni'mal wakil dɔw b'a fɔ hasbiyallahu wa ni'mal wakil malimakɛ i b'i cɛsiri n'u y'a fɔ i bɛ su 9 kɛ su 9 diɲɛ don o don hasbunallahu wa ni'mal wakil i bɛ siɲɛ 450 siɲɛ 450 a fɔlen k'i bɛna gɛn ka bɔ baara la k'i bɛna bila walima k'i bɛna gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ ko dɔ de fɔlen ko ko de bɛna de bɛna perdre o ko in na balimakɛ a kɛ hasbunallahu wa ni'mal wakil siɲɛ 450 mais ni kamana gana n bɛ min ɲini fɛ su 9 k'a la diɲɛ don o don i ka nin kɛ nka ni a kɛra cunɛ ye ko sini u bɛ n'i wuli walima ayiwa tile filɛ na u bɛ n'i wuli tile 9 tɛ sɔrɔ a kɔnɔ i b'i 450 i b'o sigiyɔrɔma 9 i b'i cɛsiri k'o kɛ sigiyɔrɔnin 1 i bɛ seliji ta ka nafila seli ka hasbunallahu wa ni'mal wakilu ka 450 sigiyɔrɔma 9 kɛ sigiyɔrɔnin 1 mais n'a y'a sɔrɔ i yɛrɛ de sɔmi mɛ n bɛna gɛn walima n bɛna wuli ka bɔ nin yɔrɔ in na i b'a kɛ don o don 450 n b'ala deli ala k'an bɛ sɔrɔ ma ninnu ye kuranɛ ye k'a d'i ma o yɔrɔ in bɛ se k'o fɛnɛ yɔrɔ dɔ d'i ma tuma dɔw la mɔgɔ dɔw b'a fɔ karisa ayiwa i bɛna bɔ nin baara yɔrɔ in na i bɛna déplacer ka bɔ yen i yɛrɛ sɔmina k'a fɔ k'i bɛna wuli ka bɔ yen walima dɔ y'a fɔ k'i bɛna wuli ka bɔ yen karamɔgɔkɛ i b'a fɔ ne tɛ taa yɔrɔ si n bɛna dalilu d'i ma n balimakɛ n bɛna kuranɛ aya d'i ma kuranɛ aya min bɛ yen n'i y'a kɛ ala sɔnna a ma n'i y'a kɛ dɔrɔn ala sɔnna wallahi n bɛ min ɲini fɛ dɔrɔn n galenna masa la ne ni bɛ masa min bolo ne fa o ye ne kalan nin dalilu in na a ma sa fɔlɔ n bɛ fɛ i ka dugawu kɛ n ye n bɛ fɛ i ka dugawu kɛ n ye wallahi Allah jarabi a kɛcogo ye kɛcogo 2 ye kuranɛ aya dɔ bɛ yen ko la yastakhlifanahum karamɔgɔkɛ an da sera kuma ma bi burama bagayo jumɛn an da sera jala ma bi la yastakhlifanahum n b'a baara damadɔ d'i ma n balimakɛ a kɛ sisan i b'a jaabi ye a fɔlɔ ye jumɛn ye n'u ko k'u bɛ n'i wuli ka bɔ i place la ɲɛngo dɔw bɛ yen olu ɲɛ tɛnɛ yɛrɛ de adamaden dɔw y'u place la n'u m'a fɔ i ka heure ka ca dɛ u na ko dɔ fɔ dɛ walima i don mɛ ta i bɔ mɛ ta karamɔgɔkɛ n'u ko k'i bɛ wuli i b'a fɔ ko ayiwa n y'a ko ta k'a di ala ma n'i bɛ sɛbɛnni kɛ yɔrɔ la dugukolo yɔrɔ la yɔrɔ min pɔnti bɛ se ka genge i bɛ la yastakhlifanahum i bɛ a sɛbɛn duguma a den kelen i b'a sɛbɛn duguma ka pɔnti den ta ɲini pɔnti den ta k'a sɛbɛn ka pɔnti a fɔlɔ la i b'a fɔ la yastakhlifanahum i pɔnti genge o la karamɔgɔkɛ n'i ka baara yɔrɔ in ye k'a fɔ ne fo ni don min ye ne ja ne ka bɔ yan n'o ne tɛ bɔ yan mɔgɔ ma mɔgɔ dɔw ye u b'a fɔ ko karisa ko an bɛ dɛ karisa ko an bɛ karamɔgɔkɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen n'i magara olu sigiyɔrɔ la i yɛrɛ de bɛ taa olu tɛ taa dɛ la yastakhlifanahum la i bɛ pɔnti genge o la n'i y'a bɔ yen o pɔnti kelen wɛrɛ i b'o ta yastakhlifanahum i b'a genge yala n'i bɔra yen i bɛna yastakhlifanahum i b'a genge sa la i bɛ bɔ yen i bɛna yastakhlifanahum i b'a genge ta la ka pɔnti genge den kelen genge a bɛɛ la ka taa n'e tɛ se i ka mɔgɔ dɔ wele n galen na ala la i k'a fɔ a ye tan video in ci a ma ko a k'a kɛ ka n'i yɛrɛ sɛgɛn k'i bɛna a tile nɔfɛ tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ i ka sababu tɛ ne bolo yɛrɛ i ka sababu b'i yɛrɛ bolo o de bɛ caman perdre quoi o de la ne ayatulahi ne billahi tallahi lahara ala bɛ ne ɲininka ne jigi bɛ fɛn min kan ka ala wele tan ala bɛ ka maa min da n kama walima n dalen don maa min kama n b'o kɛ
mais kab ala kan dam nti ma wele mais min mago nya fin di ma ake ni yake ni nafa soro a baraji be ne kawo ne be baraji fe dugo kelmi ngene atule yeni foyen alhamdulillah abenama ne bo fe afika mago ko ka ke kibina wuli ka baraka yor la billahi ninge ni ya gengi ni ma be gyenan patron be yeni nga ko e katoyi la yastakhlifanahum wa yakili la yastakhlifanahum fana adoy jume mo mbi ni kuna fembe aka mogola kuna fe ba fo jine kungulo diminu modo ta abu kirin ku be modo ta abu nyana muni kuma be modo ta tumadola ubi barada minuna uka kuna fe abu ka bara uchi ya fam uka kuna fe buka bara uchi mana do bara o barala kile fla kalo kele ay do rubbe no ti kalo soro barala kwa mais fu yorubi to ku yere nyinga o kuma na aw nye mundeke na ya soro anga barati laba mena min fiye sisa ba foko ki balima do ka la yastakil fanahum kwa ka sebe sheke ma wolofla ani bi wolofla ani wolofla ka nashi samayima ibi kwala shetan ani wolofla klitan wolofla billahi balima ke ninge ni mamiya mambe abulu mana do fen na perdi na ni nyena makado barra ne me chugo do ale yere karafe ela ka bara biche ale yere karafe ka bara biche balima ke nindo la yastakil fanahum sebe jina kuna fe kunlo dimbe kam mo nga makosa woni matibe la yastakil fanahum ba furate walma atigi benedo kuna fe re ya kirin ka be mgo kedi sur place ubita ibi munke ibi koloshi mine kijo wallahi ni ya keni ala dana ya ite koloshi nyekeli zoro jine babla kuna fe kele kam mo bi eri saba eri nani billahi tallahi ijwa kuna ikalla yastakhlifanahum ika wurdi mimi nyini fe odi yeke me wolofla ni bi wolofla mais ni ka dugo wera bi mina ite keme soro kuna fe ba tigi bla piu mais san ni bi na sema nga dama sebe keme wolofla ni bi wolofla an wolofla aka na shike ga ko kletan wolofla shetan wolofla dongodu kletan an wolofla nga fo ka daka ala kan be so o ye la yastakhilifan mi qur'ana de kona bi songolo do shu inanti maga foila ni qur'ana ke fona kira ala to san mo me turabute shu inatala kilisite shu inatala qur'ana e mago be muna wa bebe fe mi no fe se tamita me yana nga soma mago me na ka fentu na bi chukumina min la yastakhilifana hu diam surakata do in konnana fen fla de kele do ka adama de on kamanaga a fen fla mba dalu dawma aya chesra ka ke na ya ke abi atulay abina jabidia la stakil fana honi mo ga fentununa ina fo fentunne du kono walma bara yor la sikara nyona mamina abi ke chugodi kuma chaira aka na mashi jige nayi abi dun ngoro blema nyini she na ma blema sura dun ngoro nyini aka na dun ngoro kan diga shere aka kan diga chugula ka dun ngoro ni a bien kebti arabu ba ko kebti akilla français ba ko foi ou bien otedi wala aba bien bo ka blata suma na ka shishi na shishira aba ke dabala mugu shishile mugu ke dabala kala yastakil fanahum sebena mor waye ni ta wallahi akan nashidi mugo ma bi tokosoro abi la yastakil fanahum sebena shi yake ka nashidu ma ka ke shesugo ina ka tobi billahi aka femin tunna na ya soro ka tunna aka oyore na ka be dobulo atigiti se ka shesugo kunu atisi aba blada ba nyimi ka Kenya atise ka kunu atulay ni fo ni nge sur place ya bike ya fam na parce que kuma dola bi galon da nyona wa soro do bora fa wara de fe ka na ka suene ke katanga ayuru yere ma sikale do nyona na sikale do nyona ayeni ke afamuna ala kambe so o kuma na nono ku yetanga na hu ani ira koloshilaw nono ku yoyi amta femi kona sta amta gasege bunda kono ni sungolo bayina sungolo ye bunya kaloyi sungolo ye karama kaloyi sungolo ye daraja kaloyi sungolo Allah subhanahu wa ta'ala ye korota di adama diuma ka bunya di adama diuma ka karama di adama diuma ka yira adama diuna adama diu aya hakilito ni alala ni alam ye qur'ana dauma ka be sungolo ma ambaye nan bena ni fen nuna adama die minun tu yere kalama olute jien kalama u bakanama do ubeti
ba fo ko karamɔgɔw bɛ n'u ta la ne mi wele ni ma danga fɛn na dɔrɔn kana kɛ a tɛ foyi ɲɛ yi ma i wele fiyewu ni ma da la kana kɛ fiyewu a tɛ foyi ɲɛ yi mi wele ko na e ko mɔgɔ minnu bɛ yen k'u da m'a la ko kuranɛ ye tiɲɛ ye kuranɛ ye tiɲɛ dama tɛ dɛ fo a k'a dɔn ko mɔgɔ dɔ de bɛ ka kuma réseaux sociaux tɛ kuma mɔgɔ dɔ de bɛ ka kuma a tɔgɔ ye Idrisu Sankare Ayatullah n bɛ ka dalu minnu d'aw ma ne bɛ nin d'aw ma aw mako ɲɛna kama mɔgɔ sɔn Ala subhanahu wa ta'ala ka dayɛlɛli dɔ k'aw ye mais adamaden tɛ o fɛ adamaden bɛ min fɛ ka caya ne k'a fɔ sisan yanni tile 15 cɛ a bɛ kɛ nafolotigi ye yanni kalo 1 cɛ a bɛ kɛ nafolotigi ye ne tɛ se a dalu tɛ ne bolo mais ne bɛna dalu min d'i ma 2 don kelen bɛ yen a b'i kɛ kogoyo ye kogoyo i b'o dɔn karamɔgɔkɛ adamaden dabali ka k'i la sisan k'a segin a tigi ma kuranɛ kɔnɔ ne b'o dɔn ne y'o d'aw ma kilisi la bilahi ne b'o di kilisi la a mɛnne ye tile 5 ye a mɛnne o ye a bɛ segin a tigi ma wa ne b'o dɔn kuranɛ na o cogoya la ne b'a dɔn kuranɛ na o cogoya la ka a k'i bon sisan a ka segin wa a t'i minɛ yɛrɛ i y'a faamu wa n bɛna fila bɛɛ d'aw ma kuranɛ kɔnɔ a filanan ye jumɛn ye garisɛgɛ diɲɛ bɛ garisɛgɛ ko min na a tula nafolo de ka d'an ye nafolo man di jeni ne min sigilen filɛ nafolo ka di ne ye sunkalo la sisan mɔgɔw filɛ ka ɲumanyabaw min kɛ setigiw de b'a kɛ fantan fɛ ko sarakati bɔ t'ale kan i y'a faamu o mana an bɛɛ bɛ nafolo fɛ an b'a Ala deli faamuya ko ɲuman Ala ka d'an ma o de la sisan ko n bɛna don nafolo ta ani ayiwa fɛn min ye tangana ye ne ko nafolo a bɛ mɔgɔw kɔnɔ cogo min na nafolo ko t'o ye quoi n'i ye garisɛgɛ baara kɛ sisan Ala bɛna ni sababu dɔ ye ka taa don baara dɔ la min sara ka ca walima i ka taa don baara dɔ la hali n'a sara man ca a baara sabatilen don i bɛna hɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ k'i to a baara kɔnɔ o de bɛ wele ko garisɛgɛ ko baara nka n'i ye dɔw ɲininka dɔw fɛ ko saki ka fa minnu bɛ gelen-gelenni kɛ ka saki fa ka wari bɔ a kɔnɔ ka daga fɛn ka wari bɔ a kɔnɔ nin ko ninnu tɛ tiɲɛ ye ninnu ye réseau dɔw de ye n'i ma don a kɔnɔ yanni i ka don a kɔnɔ e fɛ ko fɛn bɛɛ don mais n'i donna a kɔnɔ karamɔgɔkɛ i bɔ man di bilen wa tiɲɛ tɛ parce que e yɛrɛ bɛna ye sisan k'e ta min dara la ko f'i k'o ɲɔgɔnna sɔrɔ wa caman ti nin yɔrɔ in de faamu n bɛ Ala deli faamuya ko ɲuman Ala k'o d'a ma a y'a hakili to nin yɔrɔ in na mɔgɔ minnu b'aw nɛgɛ min n'i ka nafolo caya bilahi tiɲɛ tɛ wallahi summa wallahi tiɲɛ tɛ n'i ka nafolo caya tiɲɛ tɛ dɛ mɔgɔ 1000 de bɛ i b'a fɔ ko bɛ nafolo yɛlɛma kɛ wari bɔ a wari bɔ a ka salitabi jukɔrɔ a wari bɔ a tiɲɛ tɛ o client dɔw nan'u fɛ wariba de b'u bolo ka wari tɛ bila banque la wari bɛ so kɔnɔ kuma bɛɛ u bɛ na ni kuranɛ dɔ ye ka na d'e ma e m'o faamu tɛgɛ jɔsi ɲɔgɔn na dɔrɔn ka fɛn dɔ gosi dɔrɔn ko wari bɔra wari de y'o fɛn olu tɛ wari dilan dɛ wari bɛ dilan usine na ko jinɛ b'u bolo hey dugawu minɛ Ala tɔgɔ dɔ dugawu minɛ bɛ n bolo ani jinɛ bɛ n bolo fɛn kelen tɛ Ala k'an bɛ sɔn o ma o tuma na an bɛ taa min na sisan garisɛgɛ bonda yanni i ka garisɛgɛ sɔrɔ adamaden kan k'i yɛrɛ protéger i bɛ kula uzu birabil falaki sɛbɛn siɲɛ 41 ka birabil nasi sɛbɛn siɲɛ 41 n'i y'ale bɛɛ lajɛlen 41 kɛ i bɛ jelekisɛ ɲini k'a bila tasuma na jelekisɛ numu bɛ jelekisɛ min dilan i y'a faamu k'a bila tasuma na n'i y'a bila tasuma na n'a bilenna kosɛbɛ i b'a ta k'a bila nasi in na n'a sumana a kɛ k'i ko siɲɛ 7 tile 7 don o don siɲɛ 1 wallahi suma wallahi ni ye dalu ye ne ye nin kɔrɔbɔ hakikatan nin ye hakikaw dɔ ye kuranɛ na i bɛ kula uzu birabil falaki sɛbɛn siɲɛ 41 ka birabil nasi sɛbɛn siɲɛ 41 ka jelekisɛ ɲini k'a bila tasuma na n'a bilenna i b'a ta k'a bila nasi in na n'a sumana i b'i ko a la dɔ bɛna fɔ jele t'anw ka yɔrɔ la ni jele t'a ka yɔrɔ la i ka mɔgɔ minnu bɛ village la walima dugu wɛrɛ la jele bɛ yen a fɔ k'u ka jelekisɛ ta ka d'i ma kɛ mɔgɔ dɔw fana bɛ yen olu tɛ se ka ci bila ka taa u ka so parce que a ka gɛlɛn n'i mago tɛ mɔgɔ la n'i mago jɔra don min na i bɛna dɔn ko mɔgɔya ka di wala o la nin ye dalu ye kulozo birabil falaki birabil nasi wallahi tangana yɛrɛ do hakika do nin fɛn ninnu yɛrɛ filɛ nin tuma dɔ la n'i y'a kɛ n'i ye kɛ ko 7 in dafa hali n'i y'o siɲɛ 2 kɛ i b'a jɔ parce que adamaden kɛ tuma dɔ la n'i ye tangana kɛ ka se niveau dɔ ma k'i tanga hali jugu min kan ka na hɛrɛ d'i ma a tɛ se ka gɛrɛ i la wala bon caman t'o yɔrɔ faamu quoi fɛn dɔ bɛ i b'a dɔn ko cɛ o cɛ k'a bɛ cɛw la kosɛbɛ ko labɛn kɔkɔlen yɛrɛ don a la bilahi ko hali ni magara la ko tenw o garisɛgɛtigi fana man ca parce que baara in kama yɛrɛ ɲini kama
hali fɛn minnu kan ka gɛrɛ ale la o bɛɛ bɛ fara ka bɔ ale la parce que bɛɛ bɛ siran ɲɛ y'a faamu wala an b'a la deli ala k'an bɛ sɔn ma n'o tɛ ale filɛ nin n'i y'ale kɛ ni ko ni mɔgɔ ko k'a bɛna t'i dabali a jaabi tigɛ di n'i ye kula wuzu in kɛ ni mɔgɔ bɛna taa ka t'i dabali bilahi dabali kɛyɔrɔ la a bɛ kɛ i n'a fɔ fɛn dɔ nana buga tɔ la a bɛ siran a b'a to y'a faamu kula wuzu bira bɛ falaki bira bɛ na siri b'o kɛ kuranɛ don n b'a dɔn ala k'an bɛ sɔn ma mamadu n'an bɔra yen sisan an bɛ taa atulɛ yɛrɛ i y'a mɛn atulɛ bi ala barika la garisɛgɛ sira kan dalilu dɔ de don ala ye a kalifa ne la ala y'a kalifa ne na ne ka cɛya tɛ k'a fɔ ko n ka fisa mɔridenw ye o tɛ mɔriden ba kelen bɛ yen nafolo min b'u bolo dugu in kɔnɔ a tɛ ne bolo commerçant ba kelen bɛ yen nafolo min b'u bolo dugu in kɔnɔ a tɛ ne bolo mais ne ka ala mina saraha waso tɛ dɛ ala mina saraha bɛ mɔriden caman bolo mais n da in qualité mɔridenw bolo nin yɔrɔ ninnu na yan a ka dɔgɔ wallahi suma wallahi a ka dɔgɔ parce que ala ye ne sɔn a la ala mina saraha ala ye ne sɔn a la n bɛ se ka ko k'a la n'i y'o dɔw fɔ sariyatigiw bɛ don kɔnturu la o kosɔn sɛbɛ ilimu dɔnni an bɛna don dɔnni yɔrɔ minnu na sisan olu ye ko qualité dɔw ye maa caman ti a faamu ninnu ni kalan tɛ kelen ye ninnu ye kalan kɔfɛ ko dɔw de walima kalan kɔnɔ ko dɔw de ngala n'a t'a to k'i bɛ ninnu dɔn walima ma kalan o t'a to k'i ti ninnu sɔrɔ kuranɛ dɔnni segere sira kan ala ka sɔn dɔ de don a t'a di bɛɛ ma i y'a faamu wa mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'a fɔ kuranɛ ni mago jɔra kuranɛ na kuranɛ bɛ fɛn bɛɛ kɛ kuranɛ bɛ fɛn bɛɛ kɛ mais e tɛ fɛn bɛɛ dɔn kuranɛ na ala ye min i ma dɔn ye ne ye mɔriya kɛ ka tugu mɔriw nɔfɛ ka sɛbɛnnikɛ sarala kɛ ka sɛbɛnnikɛ sarala daminɛ ne y'a daminɛ 2012 de 2012 ka n yɛrɛ ka ban sɛbɛnni sarala yɛrɛ ma a kɛra 2020 n banna a ma parce que mun na ne nana sɔrɔ karamɔgɔya kɛ mɛ dabiri ni point com de wallahi i bɛ san 10 kɛ karamɔgɔ nɔfɛ ni ala cɛ don o don a bɛ ka ko dɔ dabiri don o don a bɛ na ni ko kura ye yaasa i bɛ se ka nata la i b'i si kɛ i t'i dalilu sɔrɔ n'i y'i ka nafolo ta ka taa di min ma ko k'i kala dalilu la o b'a yɛrɛ kɛ waliyu y'i bolo i tɛ dalilu sɔrɔ mamadu ka sɛfa mali kɔnɔ yan ka sɛfa ɲini mali kɔnɔ yan n halala wari ne ye 2 ni 10 dama sɔrɔ ka taa dalilu ɲini ani ka taa ko nafolo ko baara kɛ ɲɛ a si ma ɲɛ o de kosɔn a yɛrɛ to k'a fɔ ko ala ni ce ala kira ni ce karamɔgɔ hayidara ni ce caman t'a kɔrɔ dɔn n bɛna dɔɔni f'u ye ala ka bilahi i y'a faamu karamɔgɔkɛ ka ko bɛɛ kɛ ka pe kɛ ka pa kɛ dɔw b'a fɔ n denkɛ i si ma se dɔw b'a fɔ ayiwa ni ye nin kɛ kalo 3 i bɛ kɛ nafolotigi fo n b'u miiri kɔni ko kalo 3 bɛ dafa kuma min na kɔni ala wallahi ne kɔni ne ma taa vewuti dɔ a dɔw kɛ don fo min yɛrɛ ye vewuti kɔnɔ k'a sɔrɔ kalo 3 kalo 2 kalo 4 ayiwa tile 40 yɛrɛ ne y'o siɲɛ hakɛ min kɛ ne t'o da dɔn a si ma ɲɛ ne fana ye mun kɛ sisan ne ye n sen bɔ fɛn bɛɛ la fɛn bɛɛ mamadu ne ye n sen bɔ fɛn bɛɛ la ala ye ko dɔ kɛ ne ye n bɛ ala fo k'ala barika da k'a minɛ 2016 la 2016 ka n'a bila an filɛ sigiyɔrɔnin min na n'a bɔra ne ka n bɛ se k'a fɔ bilahi hali ne ka kɔɲɔ don m'o kɛ don dɔ la n banana kɔni ma se k'a kɛ 24 ne ma zali ka dafa ko ne ma kulu wala o siɲɛ 1000 kɛ o tɛ kɛ o ma kɛ n m'a sɔrɔ tile fɛ n m'a sɔrɔ su fɛ k'a minɛ 2016 la ka n'a bila bi la mais don dɔ la ne de nana ye ne taara karamɔgɔ fɛ yen n'o ye sɛrifu sumano dani hayidara ye ne nana ye limaniya sugu dɔ nana kɛ n na est ce que ne bɛ mɔriya baara ninnu est ce que ne b'a kɛ bilen mais ni ne y'a yira ko n t'a kɛ ne fa ye mɔri de hakikatan a bɛ n'a fɔ ko est ce que formation américain mɔgɔw n'o ye wahabiyaw ye a b'a fɔ est ce que wahabiyaw ma n den bɔsi na ne bana mɔriya ma mais n ye n dogo n fa la n fa t'a dɔn ko n bana n bɛ kan ka fɛn o fɛn kɛ n bana a bɛɛ ma mais ale t'a dɔn parce que n'i y'a kɛ cogo dɔ dɔrɔn a b'a fɔ u ye n den bɔsi na a bɛ madarasa minnu na a bɛ fɛn minnu na o y'a kunna cɛ ayi
ni de donna yɔrɔ caman ka don yɔrɔ caman a si ma kɛ ni mi cogo la b'a ko danga bi ko danga ti ko dɛ billahi tallahi caman b'a ko a ye dalu tigɛ dalu t'u bolo wallahi n y'a jigi b'u bolo ɲɔ tɛ dalu yɛrɛ hakikatan dalu hakikatan an bɛna don a kɔnɔ i b'a tigɛ a la se